تكن برسول الله نصرته فإن تلقه الأسد في آجامها تجني مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله خصهم بالنصر والظفر أَلَّا يكونوا فلا يخشوا من الضرر كم جحفل مزقوا بالمرهق الذاكر شهيدهم فاز من مولاه بالوطر لأنه قد تمادى في سجاد. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله مستمعين الأعزاء لإذاعة جكفو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبال ما رجو جكفو لما باو نواتينا أمبو بلا جلن فوني أرسما كفولي كاين وي كشيكا فولي كاين فول مامساني فولي مي سنغا بلا جلن كفولي مينا nodi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alaka ngabatu alaka mine limana nyimbe masembulu alako di ana awuma alaka njenya alaka laharanya alaka mboshi iblis ala alaka nante iblis abulu anya yirlaka fo anya wilibla anfa anankala mogoma a Sheikh Muhammad Al Mustafa Wage nambe kama ko muallim shekine daw ko mudir. Alhamdulillah rabbil alamin. Anya bismillah kuma sin kono sigi ko chamana ay wolole ke anye sunna ko ni mawdudu ko na nyogona chamana anya fam chama sorola mana korofona na semima oye manyimante menu labatuli na fuma ko salafu soli anya don salafu soli huyere mundu anya don jon sababula alani a Sheikh Muhammad Al Mustafa Wage sabu kada na furo ko salafu yafo antum memun ayre ko hatta do salafu re mu jawara de salafu alega wala lu sen fami ka fam chama sorola anya sigi ko kelinga shunata o bunake asigi ko flanai mama in afa ananka mo fa Sheikh Muhammad Al Mustafa ka wala le kanyi wala yanu che ambaka daga juru sradi ne klakera ne mayorom no fama ka korofo konala efsika wuli orange 76 48 58 90 76 48 58 90 biolofla an woro binan an shegi biduru an shegi bikonanto malitali 65 28 83 28 65 28 83 28 bioro an nduru muwa an shegi bisega an saba muwa an shegi. Aywa malim shegina wage antina kurafo kunta dajnya blien ko bismillah radio jakafo sanfe mami bulban nigala Mamadou Camara. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. على كم صلوات. آمين ربي الله. نيورنو. سجل بكو أوكا. barka kadda lamen boka hamika ani mo be koroslike ibado fiyemi be anga dina kula asorran yoronun defe a chamante nta donye a chamande mo de blamba don yorla utano ya mo be nta ala ko yore wu lame kaso ala kote Allahu akbar don ka fo ala kote utadon ka fo ko utadon fana dina tora min ka bodina na kosobe mo min ka dina tora ka mo min tora ka bodina ka tembeka filbanti teo donin kala bandero doni min ye donin kala me donin kala kana min tise ka kunyana bo ko tigire mashibai wa hadisa yo defo don bo yo defo dina mashiba be sorray o de kama ne yoron non kuma chara ay min fo sunnan bila kola akanga fo ne mo ngombe se ka do fara ka harsa akanga ke par ya chieni buyana ni sunna toye chiena ni bila toye
ya min dalen bo ka as-salafu salih mo nyuman tibeno ne ya fu yan ko salafu salih jama kulu sabayndi ala kara yebo sallallahu alaihi wasallam ani minu yulu ye ani jama kulu sona min ala kara yebo fana ye angone sabadi wa fo folom matabi sahaba wa fo flana no matabi wono wa fo sabana matabi utabi'in nin jama kulu saba wa fo ne masalafu salih o salafu salih anki ma almami bannanin bebola Abu Hanifa tabula kamni hira sambisi ya sanke mele madafa almami Maliki bula wode be dawka almami Shafi'i bula wode be dawka nana Ahmad bin Hanbali wode be dawka ni sawab bela yedin jama kulu sawab min ala krashiriya sallallahu alaihi wasallam ka ho lu jama kulu sawab ne kafsa jama kulu to be dina kula ni sawab ni nani be bula yan siyatala كفو نالك ركو صلى الله عليه وسلم خير القرون قرني ثم الذين يلونهم مغصبي نناني ببولا نيكي بي اتواو السلف الصالح كالسلف الصالح باتو ولا نيكو كفو السلف الصالح باتو باو يمي واجبي دوني حكيك ورنبي نيدا فاسرتي ni ala ka lablati ibe ni amman banani mbatu bawke wala sika shitola bas ni man mun kala nono yere nyora minu maso jala jama kulu sabaina ni yolu bwala ne ma do ibina min kala ya otbana ka fo olu batuli beke dore foko kitabu no bambulo ulu sentala ne alman banani batuli mbatto foko kitabu no be fili ulu ka kuma ka mbe fili o te jatitun o minani yerebe ke kujuwe o fili banta brevele no fo kuma lunde be fo kanda fenka fo kujuwe shimake fo islamo yere islamana kujuwe te minka jugun ka teme islamo yere minke islamana islamo yere minke islamana jugu ma nyona ke ka fendo dilati dalu shitana kitabu shite ala ibsaka minjira ko de ke koyi ka wardi mo ma oka ko bla be ko ne ala toye ko be ko ne ala kra toye sallallahu alaihi wasallam ko de fanaka islamaye kam ko sebo la gushini uyi ne ma balaw ka temaka aslama flo balaw de cheda Allahu akbar malo ni ba fam ne mala kito kiti tige ka fe ko asalati kote nabi sallallahu alaihi wasallam de ko fe mana kito kiti tige iye ka fo khalil tuye kote nabi sallallahu alaihi wasallam ko fe o jona be mazhabila ni mazhabin nanina o fengo fe mana min fo aka fe fo kitabu dola para be beboluti o be sallallahu alaihi wasallam de ko fe o kana karambalu do kula ka wardu mo fana nyekwa da fiye maro ni hakil wala ngo alman bannani famatula fentigi tura abe fanta fama yu bennegen ka dese ula kutei fu toru jora na rasul amino kisafu kilin min kira Abu Hanifa la mina fuye insha Allah min kira Imam Malik la mina fuye min kira Imam Shafi'i la mina fuye min kira Ahmad bin Hanbal la mina fuye di fuye te na kisra la zabama la zaba ka amina ka gushi ka amina ka dukasura ka amina ka ko tigala ka kemba ke mo fuye ala bonya min da mambo baka ambe karati Allahu akbar sisa mo be ala ko da ikango famo ite numbo kalana mo ni be mo jate salafera bi nunu ni ala kara ka jama kulu sawami fora nunu bala be mo foko ka da mo bi o to jama kulu sabay no o to la ajon bala fengo fe be fo be ka buya ka ke hake do ashiri jama kulu sabay no
otma fusabanda min mana ke sisa e de yo di ama ala kara fusabanda min di oto yo donwa dolwa o de so donwa be ya fam ni kala na chugo ibe to ni mo nani ndo ko fe donwa shimi yere bola bosa na unana kai anka bola ko de ala koy boka kodo lan yere fe ko de salafu koy ko de to salafu salih kano to da ko de salafiya mo shi se ga fam kala salafu ati ga fo emana mota ate sali kitido ate sali kitido ate babu shidon fo bawla kitabu kelente shara kitabu la na se ga minfo abit leka kuma fana abit leka dodoya ko ale tade kayen ko bare ko ale te mazhabila ite mazhabila be ka minfo ne e kerrewa makara e masay bay mo musi mi sebenen do tsika kala re odwa nin kofla sunna ko ni biako ani salafu salihu ko sanko kada salafu salihu ke awa jalamu ko ni luki surnin ko ni awa ko wero min dina res haqiqa yare tikilin fiu ka ko de ka banse ko ma aya fi ittiba salafu salihu kore miye we dallu bo qur'an na chugumina we dallu bo haditha na chugumina nisra miye o manhaju ikatoka ni bo sraka imana min bo ala awa o be salaf salu nofe ni esra warata ka qur'ana yelma ka ke kode ka haditha yelma ka ke kode ite salaf salu batboy o dalle me khawariju tewa khawariju kiras ubarabini khawariju te jama kulu sawaina wa ubala khawariju ne sena ali de manyo sorowa aso sanke mere dafarawa ay munyu bod ala salafu salula od me iba dosh to ko hake shi ko hake dama te ma kulu saba ko damate fe woro de be fano fana kabbe fani salafu salihu nyuma minumbe sena baga sena umar sena usman sena ali anolu nyona minumbe salafu la jama kulu sawaina olu sera qur'ana ko famu chugumina ka hadira ko famu chugumina ka sera shara dallu bo ukoroni sirami ni mugo min beti ebe salafu salihu batu ni mugo min te o kalante mugo minna ni nunun do batu ya almam nani do batu ebe salafu salihu nofe nga bisiga ke ebe sankeme folena ibe sankeme flana ibe sankeme sabana nge famuya soro ni stradwe nunu ma qur'ana famuti uma haditha famuti nga ibe jama kulu sabai nawo ibe jati bidamu fe ibe jati jama kulu filon fe Allahu akbar mutazila borendi jama kulu sabai mutazila ko sorre rawafdu sorre jahamiya sorre murji'a sorre fon fe ni parti fen islamana na furabi ka ko groupe filundo u be sorla o kulu o demo o san keme sabayin konna lage muye jama bonyo na nonu ya fam comme alakara sallallahu alaihi wasallam ay jama kulu sabayin tawni ni femiyi kadaminka nunu ya famu kadda oka nunu ya famu ni o famu yale olu turati minu ma famu ni o famu yale olu sentala notunte iba ho khawarjuma obe jere salaf sallallahu alaihi munyu bwala ko qur'ana o ka famu ya chugo notunte mutazila sume jatike munyu bwala wafam chugo qadar yawbi jabar yawbi nim besor rasa anke maswa folen kono ala kala dun ko sallallahu alaihi wasallam nyumam biidi ot ma fu o ka inyama jo ikado nyumanya kore mi kayfa ta'amalu ma al-Qur'an al-Karim wa kayfa ta'amalu ma as-sunnah an-nabawiyyah ash-sharifa
وكيف استنبطوا من القرآن ومن الحديث ومنهجوا نمغو من بوكا أنت من أتباع السلف الصالح نمغو من توكا إما نفهموا فنك لست منهم حتى ناصر يقول له أسان كما سبين كونو كفاتو أسان كما سبين كونو نيوكا سرابلا فاميين بوليلا أفهمنا otma na ya kete amma famu ka fo tieni ban be slamana bi ni yoro fam bale do salafu salihu ka min ka ke kude mo te ko mi famu ka ke kude salafu salihu yere nyem go yem minu ye ulu sintala ebe salafiya me mawla sa baso al-maliki sintala al-shafi'u sintala amul hamad sintala ngo tafu chugo kan no doni ka fara kuma do kan wa ko da iba do ka fo fili donay fili min donay minu yere ko be islamat demele wudu de do munu yere ko be islamat minu ko be islamat deme parce que ni ki be islamat deme ni yere ka hakilla bi chini ke islamat deme ni na falo chewo islamat be den na falo sharti min bola o sharti bi no sharti sorra na falo te islamat no sharti masro na kera na falo tigi sagoye na kera fama sagoye abe islamat o fama famuna ka ke mo wore sagoye abache o de kama salafu salihun nana nafolo kote fɛn fɛn nana o kɔfɛ kabini siraw la a bɛɛ lajɛlen nafolo de y'a bɛɛ balo a bɛn'o dalilu d'i ma kɔfɛ nafolo de y'a bɛɛ balo ni nafolo tigɛra yɔrɔ min na o bɛ sa ye min b'a jira k'a fɔ tuma na ala ko tɛ ni ala ko don ala kɛra tun bɛ ci ni diɲɛ nafolo bɛɛ foyi tun t'a bolo foyi tun t'a bolo a tun bɛ si kungo na a bɛ tile kungo na a bɛ yɛlɛ fali kan a bɛ da dilan k'a fa a b'a kɛrɛ a nɔ bɛ bɔ a kɛrɛ la a bɛ kalo kɛ dun tɛ to a ka so ji ni tamaro de don mun na silamɛ carinna ka taa yɔrɔ bɛɛ ni nafolo ko don a bɛ kɛ wa o tuma fɛn dɔ ka fɛn ka se ka kɛ fɛn k'a dɛmɛ n'a ye ani fɛn yɛrɛ ka siri wala kelen tɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ni ale cira fantan de a ka duwawu dɔ yɛrɛ allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin Allahu akbar e ko en koro don ya ba man nga fa mbalo miskina ye ikan fatu miskina ye ikan kunu miskina o jamana wala ne do ba sare ne do ba sare ala ka kanga ne fo sallallahu alaihi wasallam ala ka tiriya ne de ala garan wani ala kanu ban sai ne de ni kira ala fe yete fo yorla foyi fongo fe man na sa jin ko la ibe siran kana ke fitna de me ko kere ko ala ben fe ko o tamashe de kan ni soja no ka fo ni ala ka demendo e la rubama shaytana kan negeni do ala ka lablado ya ambes ka fotu ni babu nun konnana insha Allah salafu salihu mi afura de forola yan atba'u salafu salihu mu'minun yakfu ittiba'u salafu salihu rabbatu liqura mi ukura ya mu'minun ku be mazhabi ku ga kada ni kore kada kore uka fana donendo ko be mazhabi ko be gen ko lo ba ka qala Allah qala flako de do demsun do kungola kam godo kanani uye mu haldo atisiga ke fiu atisiga ke abe dina de tien parce que avec benita de wa una na togodo nati ka fo salafiya o salafi moya o kore malikiyati shafiyati hamaliyati to harfiyati
السلفية يعني بدلو السلف الصالح لا ولما اتباع السلف الصالح من فورا ولو يوكي كافو يبكو يروي أتيرو حد نكلا يرتي كافو كوتي تغنيا كاجرا كافو ما السلف الصالح نامبكاكا ambe alma maliki nani min batune fana mawde mawbe fana bisika kitab wa ka kitab ka dinata kabu wala krara sallallahu alaihi wasallam mubasharatan comme bisika ta ka qur'ana chugo mina mubasharatan hotma madhhabi kore birai atibe akaf ni kuma de be se nafra fina akuma bora yoro mina minu nana farafina ka fo be islamaya do deme lakin uluka hakillaka aw islamaya famu cogo mina o de be deme warbe di o de koson anyono chaman te mina tarhuda mo men te tarhuda bi kono ko amina misalu fo yana wotma be mo gotta ka bla islamaya kumana islamaya kuma haramele ni be mo men ka abe haramaya ka kuma islamaya kumana ibo te ta ko dola ada te foi don sisa nenni ko nenni awadanga ni kuma jugo fo parce que kitabu te ale bolo abise ka min to fo kalamba te abise ka min fo ko ba nyaba la sa kalamba to bi fo ube awa kuma do dia de i dakono ka fo ko o côté ngani o ka kitabu la jafana ita sore e bana isa ni yin galun jabu anga muhadara non konnana na rasulama amana se uma kelenkele ni mi ma min famu e be yin gari kala anga dalu bambulo ka to wodma ka fo mo gobi se qur'ana ta ki ka dalu to ala e be se hadisa sa ki ka dalu to ala yani demsen kuma de do ani hakinta ya kuma yare do na ala go sa aqimu salata ay salijo jël mi sega salit donina ay ka fon le sal farra bo mi sel farra aqimu salata bo mi ni ki bo sal farra bo qur'ana ko ni ki bo salit yen fon bo qur'ana ko ka ta sali yerra ni ki bo sali chugo bo qur'ana ko ibna ke chuli anga sari yerni fento e kata fu babu to la fembe ala jonni ala che no kachan kuju ne qur'ana ya fote katemaka na ko atu zakata ay jakadi li chugo kiti bakelembe otenina otisika famunna ibino famu yororere comme salte mbe famu yororere chugo mina ni fana be famu yororere che o man ne ko ka fo akatta qur'ana yerati wala akatta hadith la ko don bo ko kumati ne ma do bina ke chugo mina begela wala anga fo demseni kuma de do innaha al-imam al-ghazali ko rahimahullah ka hum wabnun binfo innaha tufulatun aqliyatun يعبث في غمارها أرباب اللحى وأصحاب العمائم يقعون على أحاديث ويستدلون بآيات لا يفهمونها كما فهمها السلف الصالح ثم يقدمون منها صورة للإسلام تثير الخوف والانقباض بل والسخرية في كثير من الأحيان والأمثلة الأكثر من أن تذكر يعني ابن الغزالي رحمه الله تعالى كم غمرون بنفو يعني والناس بونشو كجان الناس جلمو كبون دمسن حكلي دبولا سيني رونغا ni boshi jana chugo chugo yaro we chorwata machine do awo ni jalamu bunya chugo chugo yaro we kalant we kafo be fara kalamoka kunga ni kuma info kafo ka fenta qur'ana na haditha la mubashara ni sira jamana bi kafo kabe kana kafo demseni hakil de bila ya fanya hani e choro bay demseni hakil bila ani rebla kalamba fe ite kalamba demseni hakil bila fe mintinya yere madhabi nun lala sanjuli kuno mogo ba keme yudla ebe si fendo kurate ko ebe awa eka kiti bola kiti joli bise ka bwa kono wole ka fo alma wazali ko tufulatun aqliyatun
يعبس في غمارها أرباب الدعاء كوب مية كبكو يبونشي تبو دي بتلونكي على فنا أني جلمو تيبو كوب حديثة دوتا وبدلو ديكني أولوي وبآيات دوتا وبافا كولو يكدلوي وتا حديثة ننفهم وتا آيات ننفهم كومي الصلاف الصالح يفهم تشومنا أسو تشامان تكا كوا إكا رجو لامي إكا وجل لامي يباسو حكشي تانا abe foromina na fo itibau salaf salih we ulu yemin famu qur'ana kula ika famuti we yemin famu haditha kula ika famuti otbare ibulu nofe nitolu nofe ibe kore de nofe we wala yaz billahi be shaytan nofe Allahu akbar yekuma famu kosobe yan khilafu taala ka fo bebene mbaka islama be ka fo على القرآن كتاب الله سبحانه وتعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم شرائر الله سليبوران ننفلال ما تولا موشيفة ولد مرجاوي أكلم بيو كيني باكا كيني بي أكونو نغابي تشغلي أبي بواكونا تشغلي كما بيني خلافو تعالى فيو كفو علىك كما كوفي علىك راه كما كوفي صلى الله عليه وسلم حكي الله ورتيتو حكي الله ورشيتي على دياتي على كرادي صلى الله عليه وسلم ودي اكا تشيدي ودي اكا ديماناي اكا دانا موي كفو اكا لاسي الدنيا لاسي nga joni mbabo akoro modo de bu yere ngani ne qur'ana kota fenti okofe nala kala ko sallallahu alaihi wasallam fenti okofe nafara nu fla ya alasli faka donc fo lasli abe kiti numbe bo akon tuwa mina foka famu nene esa nangambe aqimu salata na yo kalan chugo kambe sare kiti tambo akono amna dode ka kuma fo minti alakra nanko atu zakata kabla kiti tamba kono amna doka kuma fo minti alakra munyoke famu chugate famu atisiga kede famu ntisiga kene don bawtio sabo yemi fo wala radiyallahu anhum tabi'una na min fo kofe tabi'una na min fo kofe shuhutu na udila o be farre nyonga sisa kitu borata fayango min sorra so kitabu ni nyonche o fayango de sorra sebo ni nyonche o sebo o fayango sorra tabi'una uche o fayango sorra tabi'una uche sigatola yan madaba al-amru kadari dan mana ni ko be kete yalle abisaka sa hakilla chugumina ngobe mana ni mazhabin al-maminani ndobasu ikabo min ittiba' salaf salih abenya ay itiyare ay otiya ittiba' salaf salih batuli nene ya fengo salafu salihu monani nga fo salafu salihu almamin nani mbela yelembe salafu salihu kono obebo kono yan olu de fana ka kitabu be ambulu mazhabi warobe nyofo ngo shi'u tabe mazhabi warobe minu do masama do bana olu mugoti ngami mbe anfa ya sanuka kitabu be ngoye monani yan otuma o monani yara kira sallallahu alaihi wasallam nali de ko ulu bora qarnu na ko de qarru lafsamanti dina kula nin monani bebola o kon fauna o famna no fauna nisgatola nala kira ko don sallallahu alaihi wasallam isalu ahla dhikr nala ko fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun ulu batuli kuma dola no loko ni fembe sali kinsa ne yofo ibora salaf salaf ko wa imabuko no loko sala ni sali farradwe ede kuti ko be asala kono ko rabe ka fa asala bora salaf salaf kono ko aya damata sebewa ayi fiu ayi
n'a ko k'a fɔ denkundi saga i kana kantigɛ sufɛ i ka kantigɛ fajiri bɔlen kɔfɛ o y'a salati ka de ka kuma ye wa a bɔra salafu salihu de fɛ salafu salihu a bɔra de fɛ a kan ka faamu de k'a fɔ n'i ye fɛn fɔ ninnu ma i ye dɔ fɔ salafu salihu de ma min b'a sara kɔnɔ n'i y'o nakari i ye salafu salihu de ka kuma nakari i bɛ min bila nɔ na jɔnni k'i ko bila nɔ na sisan an bɛ ka salafu salihu fɔ an tun y'a faamu cogo an tun t'a dɔn ko mazhabitigiw yɛrɛ de ye salafu salihu ye o jawlu yɛrɛ de don olu yɛrɛ de y'a ɲɛmɔgɔ ye ko minnu b'a fɛ ka tiɲɛni kɛ silamɛya kɔnɔ mazhabi naani in ka mazhabi tɛ se ka dɔn ni kalan tɛ mɔgɔw kɔrɔtila kalan ma bon kalan kɛra fɛn ɲini ko ye a kɛra i bɛ sara ɲini a na i bɛ balo ɲini a na i bɛ so luwasesi ɲini a na i bɛ mobili sɔgɔ ɲini a na i bɛ ko caman ɲini wa n'i dun ko i bɛ mazhabitigiw ninnu ka mazhabiw kalan k'a se hali ni k'i bɛ kelen kalan i bɛ se ka dɔ kɛ nka a tɛ kɛ san naani kalan tɛ san fila kalan tɛ baro kalan tɛ kasɛti kalan tɛ f'a ka kalan de karamɔgɔ dɔ bolo e dun sigilen bɛ k'i sara kɔnɔ e kɔrɔtɛ n bolo i bɛna mun kɛ i bɛna min kɛ sisan ni pour que i ka kɛ mɔgɔ dɔ sago ye o de tigi bɛ n'i former sisan ale ka hakilila kan ka sara dɔ k'i ma ka sara dɔ d'i ma ka sara dɔ d'i ma e bɛ kiti ninnu tigɛtɔ ye i bɛ dɔnniba dɔ de tɔgɔ mɛn wa ayi a t'a dɔn de o walima o tɛ ala ko ye dɛ e bɛ ala ko de ɲini a la e bɛ kiti ninnu tigɛtɔ ye i tɛ awa dɔnniba si ka kuma mɛn sanko k'a tɔgɔ mɛn kitiw bɛ tigɛ ten puisque a nana ten de kalan teliman dɔ don i tɛ se olu si ma donc kalanko yɛrɛ awa sirilen bɛ charti minnu kan o charti ninnu si tɛ e fɛ tun e bɛ se ka kɛ kalanba ye k'a sɔrɔ o si ma kalan ni de b'o kɛ o n'i y'a mɛn i b'a fɔ sisan fɛn ma alimami malik ko tan alimami malik ka kalanden ko tan u ka kalanden ko tan nin kuma in de ye mashhur ye nin de ye mu'tamadu ye nin de ye sahihu ye a ka sɔrɔ i ye mashhur ye mu'tamadu ni sahihu dɔn ɲɔgɔn na ka bɔ ɲɔgɔn na i ka se k'a fɔ alimami shafi'i ko tan ka alimami shafi'i ye nin fɔ k'a to bagdad a ka masabi ye nin ye nka a nalen misra nakɔrɔw ye u b'a fɔ alimazhabul jadid o fana kɛra awa misra ne bɛ alimami shafi'i nɔfɛ wajibi tɛ i k'o kalan wa nka n tɛ nin si la n dun n ka kalan ka teli e bɛ se ka ne kalan don kelen o ni ne tɛ nin si la kalan kɛla yɔrɔ jumɛn a ka gɛlɛn wa sango n'a sɔrɔ fɛn dɔ de dalen bɛ yen n'i y'o fɔ n bɔ i b'o sɔrɔ examen ko tɛ yen foyi wɛrɛ tɛ yen n'i sera o kumaw fɔcogo la ka ban e kɛra kalanba ye i b'a kuma faamu n y'a faamuya awa ni ne nana yan Osman ni o kumaw nana se wajibi don alimami malik ka mazhabi de ka ca jamana ninnu kɔnɔ i ma alimami malik ka kunko bonya cogo ye jamana kɔnɔ wa parce que alimami mazhabi shafi'i tɛ an fɛ yan mazhabi hanbali kuma kɔsɛ na dɔw bɛ a kelen kelenw bɛ fɔ nka mɔgɔ yɛrɛ tɛ yen ka majmu'atin i bɛ se ka mazhabi masala dɔ sara yan fɛ i bɛ se ka dɔ sara i bɛ se ka dɔ sara yan fɛ nka mazhabiw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ komi fangaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo min n'o tɛ Maka ni Madina yɛrɛ mazhabi maliki de tun bɛ yen Maka ni Madina mazhabi maliki de tun bɛ Madina o bɛɛ b'o dɔn mazhabi maliki de tun bɛ yen Madina o tun bɛ yen siga t'o la fiyewu alimami maliki bangana min Madina a y'a ka kalan kɛ min Madina mazhabi maliki de tun bɛ yen fɛn o fɛn fɔra n'a y'a sɔrɔ ni mazhabi tɔw dɔ ɲɔgɔn bila o la alimami maliki y'o ta madame misiri de kɔnɔ k'a fɔ ka kunutu kɛra sɔgɔma fɛ a y'a ta Madina a ko a y'a sɔrɔ Madina k'aw de bɛ ka kɛ i m'a faamu n y'a faamuya kunutu k'a fɔ a ka salamu kelen kɛ a kana salamu fɛ a ko a ye Madinakaw sɔrɔ yen salamu kelen assalamu alaikum foyi tɛ fara kan foyi tɛ fara assalamu alaikum k'a fɔ o k'i b'o sɔrɔ o min b'an ka assalamu ni fɛnw na n'o bɛ assalamu ni khalilu la ten o kɔrɔ se k'a fɔ alimami malik ka salamu a ma salamu fila ye o yani a ye nin de ye Madina misiri de kɔnɔ a y'o ta o tuma Madina misiri la mɔgɔw fana tɛ sali dɔn wa o b'a dɔn
no dum mo ke okoro de sari be sika nya no fana teo ne nana kana kore fora ebe dina ko kalama wa ya kuma alman malika mazhabi de biya farafina bewe yana utmana wode tajjuwara kuju parce que naso rubama ni mazhabi wara tumbe naso antme mazhabi hanbali ka kombe antobe lakin olu boli ka dobla on nona bomono ga kumodo bien kurabo sege mankanko en flot de l'année ni mazhabin de tumbe e ka karatu yere qur'an kalambulu la yake karatu warshi make dunanye ba warshi akramo tumemi sambiolo ngula de madam misir kuna akara tumbe mini ko do madam misir de kono madam misir tumbe yoro do qur'an kalana nu charna jonfe dobe maka dobe kufa dobe basra wa hakala tawazza u charna lakin min kontume madina warshude washira do mabuga do washi san ciwar ba kilingin ko at salate surale ay warse surale la fi alati kala misir be fonana warshiya mali mo fa ta do ni ko munya bari kado mo sai al madrasa nun na hafsi de be kala bela sisan ko muye ne ebe nyina kuma do le ko go fendo de be abura ala kula fembe de bikkere ni wari mali wari refuna cheni gere ni mala mene warbe shirike ke no de war manga dina ko chiam na dina ko chiam mun tori bulu amana ki chugu amanga dina ko chiam jeta ni mbina doni ndi yo be ban pep ubi cheka bola katane sishitala est-ce que oui fende ki bina la station comment ele mo mi yebo war le heklo nyebo fana na dia fen flatien yo fe ko o tigi fana be fendo wa mo mi nyete dore la ni ote o tigi fana mo do yo hakili min duro mo hakili ye o nafa wa ayi ala ko akram afa da tusmo suma yali be logeron lamewa wala be nye fienon baba nyele wa ngode minun te foitu kana no se mo manka o bla ala kulawo ibo nyindi de mimi deme ala kula ya ni ala jena nunun ka ishadu ke ala kara jena sallallahu ka ishadu ke nunun de be salafu salhu dila ya otbana chogoju bana sa pambe non be fo jogodi akanga fo ayi mumbato abifo abna ala sara do soro min nusro amna hadisa don wala minum mali mo de bisagi yeren nage kasse o ma chogoju bana kebe sal chuwado do min nunu ma min do ibn fendo do ala kara sal chuwala sallallahu alaihi wasallam maliki mammi atunte min do hakili be sonwa mumbato abifo foka sabu inde laje woni be bana furake iba ika don bana remi yan bana be an fe frafena dina ko ina nin ko flade do sunna ni bila ma don ka bonyo wana do yake jago kunye bo salafu salu fana fralo oka kiti rebe ni makala abeke de salafu makko no de be don bo ka shara kitabu kinyin galu laje ite salafu dogoyate le shara dallu la salafu tola ite salafu togomeo ebe salafu togome yoromina woro ba dananga kashinga fe salafu makke ko ke dalluye ni kalamba nente wote ko aywa mbaira kan bodi le mebola ka fo usogolendo radio jaga fore mangana kabo kofnano mami mbambulo koro o ya anfa anan karamo a Sheikh Muhammad Al Mustafa Wage kabo Brawli nambe kam ko mwalim shekine dogo ko mudir akane ga julu sere 76 48 58 90 76 48 58 90 Malitel 65 28 83 28 65 28 83 28 لأنه قد تمادى في تجاثيله باع الجنان بما يجري بباطله
واستبدل الخلد بالفاني كجاهله ومن يبع أيوة بالما سيجنا كدوك مسكون كوكرا أن يفعل سا أنفع أن كرمه الشيخ محمد المصطفى وجي نبيكم مكو معلم شيخنا كبو براوي على بامبولو كرو أبيكم باب مكان وي سلف الصالح ولوكا الحليوي كدو مغمندو أما فو سلف الصالح من فو جاء أولير دي مغموني أما كو ولفا مسيسان دون دوني معلم كوكرا فبيبولو حالسا akaka don dina ko la nambi don kuma minun ke dalu fan flage don amma fo ma dum annasu ala ya fo subhanahu wa ta'ala amma fo duma at-turas nasinye alaka kuma ne alaka kuma mi fura min nat sika yelba fiu wa fo man nasu kiti dobe daga o kiti mancha fembe turaso o donbo ka yera gela minun be dalu bo alaka kuma ko na alaka kuma ko sallallahu alaihi wasallam wa fama turaso ila nasu min nyala te ala ko al muqaddas o de san yalendo liti bar alaka min bo fo sallallahu alaihi wasallam huwa ma'sum atafli atinyina parce que adet tsega ke ko ala ya ci aka ci lase abdula kan yana tun abi filo tsasa ala reba boba yan otma turasu ne donbo ye mi famu ala o de kacha rasul nasi kele mesa se na bakare fe no famana se na mu famana mala ne famu yo famia anya misalu chamfa se na maro fe no famana se na bakare temena le jefe o mo famana atemo baslan وبافو اوتراسين موضوع الاجتهاد دون باب بسكه اجتهاد كولا مثلا امر رماداسي كون كراسامنا يسنا امر مسونغا سوم بولوتيكه قران ناس دي باب القران نوا ناس تاب القران aka ishadu nan wafo nin yono ma femin be yelma muallafat qulubuhum minni duskun de dibikafu do yal jaga kaduma yolu kaddu islamana sanna wore jaga tike kabula amake ono nyona chaman be ukera ala kira fa sallallahu alaihi wasallam ayotu do yerebe wulu makefiu ayolu ke wafo nin ma ishadu yo bonni be yelma ni ishadu nunu ليس رأي أولى من رأي وليس اجتهاد أولى من اجتهاد اجتهاد الشيء مفسد رأي الشيء مفسد كلا بسالي كفو فودين لكبلا نينونا هو حرام علينا وإبن تيمية يوفوا كتابو براجلنا كفو مغونا بالدون بعد وقفه قلد مجتهدا من المجتهدين وخاصة من الأئمة الأربعة يقول تي أتبعي كافو كبو تقليل الفيو ككدوري وإلا يبقى متعصبي وإلا بسلك الله أفنين نيفلا وبعد الدنيا nasibi ni be no tisika yelema turasu minni obe yelema no don mo ka fami we ishara to dudu mafsad do o de be kelel o de be siental amfe kaso do mafsad do wo sisika fo ika doka ishara do tuyi ka doka ishara do o ko de dodo na kula minun dona na o te nyafo ngu dona na tende ebe ta ka dawa rel rabu kan ita don kika dawa ke kika felle fo misiru fanana ikanga mfo ala ka sokono ni ala majine aye ikanga mfo ni ala kra majine aye sallallahu alaihi wasallam ikafa misirin ko iba fo chugo jumena ka so jeman di ima ore ala kutade fo ya daga moka kuma ala kula fo ka so jema ke ka kuma fen yimbe jina na bisaka kete ore kama sharad don bo nana ka don bo tla minun be kuma sharia kula min kanga kuma na ka ishhadu ke sharakiti dunna ka kitu bo qur'an nasla wala haditha la ka di modoma atibembe lesa li kulli man habba wa dabba yani shasudu de be ni sire ibisika ke o mo qur'ana yufo alakra yufo sallallahu alaihi wasallam groupe sabado groupe saba o groupe saba en follow
وفو العلماء دونبو إنما يخشى الله من عباده العلماء دونبو دي بسرع على أكجونا وكرين أنني أراكو شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم على الدون تغفر على يرني ملكوكا على الشريرة عن الملكة وعن الدون تغفر أولو ديدو ثم أقول سبحانه وتعالى أيضا هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون لا من بفرنو أن من تدو على الدون بوتي don ba minu nya fole ule minu bisika kuma wa dina kula yani te ni mo min temba ngutune uyi utigite kusba tigisentala flana mi al fuqaha nya fi kaya kako bo fuqaha be don ba wi sanfe الفقهاء صاحب منهم بالفقود سألكوا فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون دون با يلكوني أيوكو بسكا يرنينابو وبسكا مود ينابو أكاد دون كونانا نقد كما دغالمي مغمي ويفقهوي الفقهاء شمو فقهين يحذرون أكو إذا رجعوا ولا أكو وليتفقهوا في الدين يتفقهوا في الدين نمو من لو كان لو كف دين فهم يعني تدوما فهم وتقرأ تفسيري الله أكبر دارت تفسيري كي وتتفقه في الدين يا بخاري كلا وتتفقه في الدين تفقه في الدين فين بدي فرد ندينا تجيب ما منا وبفرد يونغ وده يتفقه في الدين الله أكبر وبفر لهم ولودي أبي ولودي ولينذروا قومهم ما بي ولودي أقول ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم نولنا ولبسك وكم وبغبادي على كفوي ويفق هاوي يتفقهوا وتدون باي يعني بدون باس سانف عالمو يمرتبة فلودي مرتبة فلنا يفقهوه نعلك له صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين يفقهوه يعني أطلع مغشتي ناك أبد دقيقة كما دينا كولا ني تفقهوه دوي إتفقهوه ني بخاري كوي أي وبكيف كفاية بخاري سيدا فقهوه فيه بخاري كلام غا بخاري بدأت محدث دفع بخاري يتفقه هيره الله أكبر مسلم تقول نبي فقهه يا مسلم تجيتوي مين كفص مين على دبود دو كودين بي ويغوند على فانتو دو ما أودوني سيتشو ولا جونفه فقهه دبي محدث بي فقهه بي مفسر بي كلني يعني أوتوا منهم بكمان الإسلام تقول هم الفقهاء ولود بتراث النبوة على كلام النبي صلى الله عليه وسلم في الحلال والحرام ولود بودو ولود فنا دعوة تقوي يعمل دعوة إلى دين الله نيا دعوة كراتا تيجي تتعلم مين بفوا أدون أنت ده مين بفوا كان أدون abe fo mo mi akanga do abe fo chugo bi akanga do abe fo wati mi akanga do nimbe de fandu chama ti ala kara mo fo watu law e mo fo arka watu falembe ibulula ala kara kuma na wati jumena bulukola alon ka bokona ko ka bo wati jumena akara ci sandewa akara sana yelma dewa akara sanjulu kofe o chairman dibe yan kuma bena for what it is yawo su hotiwe ne ara krai umgo awa sabati uka akodi yinzuru qawmahum ila raja'u ilayhim la'allahum idan outmana ay fuqaha ka senfo ayuka barafu sabana yemi we mustahiru de faqih fona sanfe diga famo alimu bi
n'a tɛmɛn'o kan a bɛ kɛ faqihu ye ni faqihu kalana n'a kɔgɔra kosɛbɛ ala ye dɔnni d'a ma ilhamu d'a ma min fana ti kalan min ma kalan yani karamɔgɔ bolo a bɛ kɛ mushahidu ye olu de bɛ daga a bɛ daga olu de ko istinbatu kɛ min alkitabi wa sunnati istinbatu de ala nin fɔ nasi t'a la nka ne fɛ a kiti ye nin ye o de ye istinbatu ye o de ye istinbatu ye o bɛ taa se o niveau ma kuma min na a sigi dɔnni cogoba dɛ karamɔgɔ o de ye mushahidu ye ala ye istinbatu di olu de ma kuran a ko wala raddaw ni fɛn tun nana o y'a sɛgɛ ila rasul fɛn min kiti tuma fɔ o y'a sɛgɛ ka na ala karama wa ila ulil amr ani ka taa dɔnnibaw ma ulil amr ye dɔnnibaw de ye ta'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum mɔgɔ tun bɛ a kiti dɔn mɔgɔ minnu bɛ se ka istinbatu kɛ nin fɔra nka nin bɛ ɲana a y'a misalu caman fɔ ye yan n bɛ se ka min fɔ ye istinbatu la an ko sɛna aliyu ye kɔnɔ so dɔgɔman kɛ kalo 6 ye a ye dalilu di kɛ ni kuran aya min ko wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran den kɔnɔta na dabo de kalo 30 ko na ala ko tun wala walidatu yurdina awladahunna hawlayn kamilayn o be sindi u denw ma san dafalen fila kalo mɔgɔ naani ni y'o bɔ kalo 30 la to ma to kalo 6 o y'a sɔrɔ u ye muso min bila ko ka taa farla kirun ko a den ye jɛnaden de ye sena alu y'a sagi nin de Allahu akbar o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ yen u b'a fɔ ma istinba ni mɔgɔ ser'o ma de a bɛ kɛ mushahidu ye ni mɔgɔ 3 de bɛ sariya dina doctorat tɛ sariya ko la o professeur t'a la foyi t'a la sariya di kumaba ye nin 3 de ye alimun wa faqihun wa mushahidun papier ko tɛ ayi papier ko tɛ papier ko nana fɛn nana ka na ɲami cogo na masahi bɔli a la u nana ka na ɲami cogo na parce que i bɛ se ka kuma bɛɛ fɔ i bɛ se ka kuma ka di ye ni don o don i bɛ se k'a fɔ bari a sariti tɛ e ka wajibalen tɛ e ka dɔnnibaa ka kuma fɔ komi a wajibalen tɛ e ka kitabu tɔgɔ fɔ e y'a dɔn mɔgɔ kɔni tɛ se ka fɛn fɔ o la yan o tuma na n'a kɛra martaba fana t'a la parce que sariya kalan dilanlen bɛ cogoya min na islamu de b'an fɛ i b'a fɔ hadisa kitabu la sisan hadisa dɔnbaw tɔgɔw bɛ yen u tɛ kelen ye imamu bɛ yen hujjatu bɛ yen i y'a faamu kelenw tɛ yan ne ye min fɔ min ma sisan a titiri bɛ sin ka dɔn a fɛ a bɛ komi tubabuw ka diplôme n'u ka fɛnw b'u bolo cogoya min na silamɛya kalan tun kan ka kɛ ten yan sariya kalan fana n'i ko a ka ɲɛnabɔ alimu bɛ yen o ni faqihu tɛ kelen ye nka an b'a fɔ alimu الفقه أخص من العلم يعني الفقه دي كركرلين ودي بي كل فقيه عالم مش سيجا فقيه فقصوا أبيفو عالم دفلو أبيكم كل رسول نبي كراو كرا أبيكم نويمان يفلو أبيسو كرا كرا يعني مقام ويفقه أبيت من مرتبة من نفره وعلمه يعرفون أبيك عالمي كيف أبينا كيف فقيه بس كيف فقيه بنا في عارفين كمان فرنونكا عالم تسكو فرنونكا ولا أم واجب أن تعلم كو فرنونكا أفهمنا يعني مجتهد وبلا نبكوفه مجتهد ويموي على يودو كركر دي فهم يا دوي ala kɛra fana jɛnna ni o ye y'a dɔn alimu ta ala y'o fɔ sisan kɔrɔna a y'o f'i ye faqihu ta a y'o fɔ mushahidu ta a y'o danbe a ko la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ala m'o de fɔ dɔnnibaw ma wa mɔgɔ minnu tun b'a dɔn olu tun bɛ se ka istinbatu n ko istinbatu de ye ijtihadu ye fɛn min a kiti ma fɔ ka bange ka istinbatu ka fɔ a kiti b'a la ko dalu fana kɛ o kuranna aya ye wala ka dalu kɛ hadisa ye k'a sɔrɔ a ma a jɛya kan k'a fɔ a dalu de ye nin ye ni mɔgɔ wɛrɛ t'a dɔn ni ale mushahidun tɛ mushahidun mana fɔ mɔgɔ min a bɛ faamu mais ala y'a kalan a dɔnni di ale de ma ala wal mushahidu o misaliw ka ca kosɛbɛ ala kɛra a ye Mu'adh ci ila Yaman a y'a ɲininka k'a fɔ ni
uyin ngara kitla ibe kiti tige chodi ako mbe kiti tige ni ala qur'ana ako ni ma kiti soro la iba ke chodi ako mbe njija ashtahidu korde mbe dalu franyonga ala ni foni yorena ala kra ni foni yorena sallallahu alaihi wasallam bisga dalu min bo kono kon ben geleya ka dalu nyini wala alun te dese ani te fangat ci kofe ben jiya abisga ke chwamina bisga dalu so ala kra ya sabati ninka ko da abed daga mustahidu aka dalu nyini ci fo hadisan jere na nafo ni mo min sira mustahidu ya man nikra hakimi ne ishhadu ke ne bena sawama paraji flabi ne ishhadu ke ni bena ni ma be sawama paraji kelembi ni mo min ni famu e mustahidu jara kiwa ay ibe fon fa al-malik mama ibe fon fa shafi mama ibe fon fa jono rema ete moto fo ni atu fendo kama iganga nuntu ala kara yare de nin daga nunu sallallahu alaihi wasallam ala yare de fana ya dagu yo ka keta ko ninke ma foi ke mi ñu bo ala ko kofe yanu ko kitabu minun be nu yuludla yululan no ya de kama wati sirawma wati tumasi o ma ala kara ka wati la sallallahu alaihi wasallam ke bidayo femi ni binta mata kuma fiya ako bidan hatte seka ke fenyen mawo mase mimma wati mina ni mawo na se oma adona mawo de sirama iko jese ka fara bilaka o filibantade e kuma fama lusul kana sisa shara karantinya ko fiu parce que antel rabuye ko chara lusul kana tumbe wala kra de mawo kala lusul la ay al-imam shafi'i ya damene mago sirama ayake mago bibila ko foyewa ay asega foyde qur'ana kalam bolo sharti minum bala minum bekala ni mago ya la ko fe halu taqarrun sabaina atika kalama qur'ana bisaka donna ma kalama ay o bisaka bidalwa asega kay na kara bidala qur'ana bedon ay ya usman fe minum be nahwu kalan sisa ala kala de sebo kala nawa ay الفاعل مرفوع المفعول به منصوب مغوت مسامة مغوت سرامة كانت ينانا مكان لا أبيك كوجوي الندلا يبي بلا كفويوا أي نهو بيجوا من صافو بيتي بيت ما فو يجودو يبي ولوناي كلام ورسالة يعني كلام مرة من بين القرآن حديث سكا دوني أتى كم علوم البلاغة المعاني والبديع والبيان أبسك هو كولي بلاوي بري على كلام فوا وما دون شو بنا بلا كون يامين بيشو من الصلاة والصلاة فنا يامين بيت أنك دينا كون يامين بيني منو مارا كوبا ينابو بات أنيامي كتافي باي أبسك ينابو ni wuluna ni alakara ko sallallahu alaihi wasallam nunuma ayu ci ara ko mbel shahadu ke awa alakara sona o di shahadu ma ma an ka don ka fo shahadu daga dendo o de kamal man ibn tamir da ko aka kitabu rafa'ul malam an al-a'immat al-alam aya fo aka hanga kala minu ma fo ka fo qur'ana ni hadisa baraka kenaya ulu tala yereo tala ay hakli yerti ebe kitabun binta kibita nyana bola o yema sabitola yara ibn qayyim ka kuma do de bobulo o de kacham kosobe ibn qayyim ya fo muqaddidun min kama aunteo wode ni eti bol daro redon ebe sega munta kibe dalunyini fuyi ala fo muqaddidun minun kama wudutte awnya fiu nete munale rebe mazhab dola ibn qayyim to dalawa gani kibe kuma kwale kota ni kibe kuma fambala do don boko ولا يجوز بالحديث العامل ومثله القرآن فيما نقل لكل شخص ليس بالمحرر علم الأصول وعلوم الأثر والنحو واللغات والمعاني والصرف والبديع والبيان
والفقه أي فروعه الشوارد وكل ما له من القواعد قلت وعالم بلا مجتهد وغير عالم بلا مقلد من ين بدون ولبسك دلوت القرآن حديث المباشرة ممن دون إسونا يمسون يمقلد ibitayi nyona do de tata ko ke dalle note tseka fuure awa kelo be dina kura nindi do kelete bilani sunnate mbossa ko ka ko fo kelebe mazhabu de nyonche nimbla ninona mayoye wo fana sabu chaman de be ula asabu folo e fenkoy fo ka fo fenko kosobe موت التاريخ كلا لكن نبي تاريخ كلا أبي فهمه تامنا بارتي نانا نعم كأهل السنة والجماعة أبي ميسوري أيوك كلا نفني وري ما فهمه معتزلة نانا ولودنا وكا كسدون كلام بولا mais groupe fana cité mi kabako mi filibanti be comme awntanno ay kalamba to mbabbe fana no mais fendo de kalamba no fili ima fangaja wala nafloja wala kodo nga ka fo tifu fana don o ko ndamne na wondila awde ko amba nyana bo ni filibante wa odi ka motaz lawtala khalqul qur'an nana ونجونا بلا كتامبلو خلق القرآن ويكافو القرآن دانفيني القرآن أم من جون القرآن على كماي السبب ليس بمخلوق فيبيد ولا صفة لمخلوق فينفد وتي أسألك كماي السلام عليكم يعني ما عم بدأ أمة لكن موسى زلون نقوله القرآن مخلوق كوان كنا فوق دانفنت يعني فلوغان كيدو ولا ردي فلوغان كي إنك القرآن مخلوق دي نفورا وكاسدو على كلام موسى ينغنى لو سبب ما موسى ينغنى موسى دون إسلام على مكانه mwashi mabos la mana nini ni kuma atundono ntere nga wode na wuli bare fanga ya wuli nanko fanga kone alako fenkilunte ni obina je ya chugo mina ni aga dal ban beta ho mal ban banani takra chugo mina no foram gome ibe hakil so hanni inna tarasa ina donga fo ibe ko wula mais ka nata ka tieni kene ala togoye ka tieni kene ala kra togoye sallallahu alaihi wasallam katla ka mir ko de kany imanga fen fo mo gorema khalqul qur'an afura ka ke fikre fo be ka sabati aywa amar adamna na martaba nani atiki yuka kama was sisan forani ya jatemine nye jamano jamani مذهب ناني نانا كالسالة ناكري كن مالكيا ناكري كن شافعيا إبقى شافعي إبقى بوي دومنا المام مالكي دو بسالي نوفا أتمتندي نسرى الرسول يرمى نيبا كلا مذهب كوتي بس كيبنا دا أفهموك أفهاب بيكلين وعمي قرآن تفسيري منون تاني إبا تكيم مغنيانا ni ma kanu ka do atiki be mazhabina itogo puisque aba fone ala de khilafu sunu yonte ibe tafsir to rasna huwa maliki ibe tafsir do sa wal mufassir shafi'i lahi da so be benen be tafsirin ke chugola farko mi mana kun yonte o te dina fo yanko ayi we istihadatu yi sisan tatiti yana khaqul qur'an minna na tunte fena aywa mu'tazila kuma ambe kuma sunya ko fo be ka fo ko qur'an danfendi ala ya da aya jiga ala kala sallallahu alaihi wasallam yana otumana sindi fendo angana fo fo logan kedo we don bo don lot no ya be fo nyoma ninde kama fanga bolula ore kama mo ni be
karama an ka farafinna diina ko le arabu ka diina ko la fanga ka kɛ bɛɛ ka fanga ye a kana taa fan kelen fɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛ ni fanga sigira ye ni kalan ma labɔli kɛ ye a bɛ kɛ a ti kɛ foroba fanga ye mɔgɔ kelen fanga a bɛ fan dɔ de ta o diina ko la o dun man kan fanga yɛrɛ ni diina ti fan kelen fɛ o de la Abu Ja'far al-Mansur Abbasiyunaw ka alimami fɔlɔ n'u nana fɔ a ye k'a fɔ ayiwa a tɔgɔ fanga kɛra a ta ye o y'a sɔrɔ a bɛ kuranna kalan a ko a ye kuranna datugu ta ko hada akhiru ahdi bika ne ne cɛ fara la banna n kɛra fanga min ye sisan ni nin tɛ bɛn mɔgɔ min b'a fɔ i b'olu fila fara ɲɔgɔn kan san fɔ mɔgɔ min b'a fɔ ko politiki ni ala ko i bɛ taa ko ala kɛra sallallahu ko tun politiki o kuma jugu ma tɛmɛ kan kuma ni an tɛ se k'a fɔ an b'o si bi n'o tɛ ko ni munafaka yɛrɛ o tɛ se ka kɛ fiyewu fɛn fila don a tɛ se ka ɲa dɔnnibaa de bɛ se ka pama dɛmɛ ka sira jira a la nka dɔnnibaa tɛ se ka k'a ye a tɛ se ka kɛ jumɛn ye a se ka kɛ politiki mɔgɔ ye komi y'a dɔn dɔnnibaa dɔw la fɛn dɔw waati dɔw la u bɛna fɔ ko an ka silamɛw ka député ɲini ka don yan fɛ de u ka don yan fɛ a bɛ mɔgɔ dɔ ka nafa de kama ye n'o tɛ silamɛya dɛmɛ tɛ o silamɛya tɛ dɛmɛ tɛ o silamɛya bɛ dɛmɛ ni silamɛya kalan de ye k'a ɲɛdɔn minnu y'a kalan k'a dɛmɛ olu ka mankutu ko o ta n'o tɛ a tɛ dɛmɛ ni hakilila wɛrɛ si ye i b'i nafa dɔ de ɲini i b'i ka hakilila dɔ dilan yɔrɔ ni silamɛya tɔgɔ ye o ni bɛɛ silamɛya dɛmɛ tɛ kelen ye bon o mutasila ninnu u jɛra Mamun tun bɛ Haruna Rashid den de bɛ Al-Mamun u gɛrɛla la kosɛbɛ k'o fara u yɛrɛ kan wa ko bɛ bi tan tariku ye bɛ mɔgɔ kalan de tariku nana de mɔgɔ ka hakili sɔrɔ fɛ u ye Mamun gɛrɛ u yɛrɛ la kosɛbɛ fo k'a dɔn k'a fɔ kuranɛ ka jala k'a fɔ kuranɛ ye danfɛn de ye laysa qadiman wa innama huwa makhluqun ale baara min kɛ yala a ka se ka nin sabati fɔlɔ la a ye dɔnnibaa minnu ma sɔn nin ma a y'u jɛ a ka bonya bɛɛ la minnu ma sɔn a y'a dɔn minnu u yaalala ka mɔgɔw jate karisa b'a la karisa t'a la karisa sɔnna karisa ma sɔn n'i ye dɔnnibaa ye n'i ye fuqaha ye n'i ye muhadisuna ye fanga baara si tɛ yen n'a b'i bilo la i tɛ alimamiya sɔrɔ i tɛ alqadiya sɔrɔ i tɛ kɛ mufti ye i tɛ kɛ foyi ye yali ka baktu ka i kan f'i ka yɛlɛma a y'a daminɛ n'o ye hatta n'u sirara mɔgɔ min ye a ka sira tɛmɛnɛ ayi bari i ma sɔn k'a fɔ kuranɛ ye danfɛn ye ayiwa a y'o kɛ kuma caman marhala saniya mɔgɔ minnu y'a fɔ ɲɔgɔn ko nin ye a kan ka fɛn minnu di mɔgɔw ma n'u bɛ alqadiya kɛ u ka saraw wala bɛ muftiya kɛ u ka saraw wala bɛ alimamiya kɛ u ka saraw fɔlɔ sa u kana k'a ye nka n'u b'a la dun u ka saraw ka tigɛ u ka saraw ka tigɛ kosɛbɛ hali na marhala salisa kɛ o juguyara tɔ filɛ ye o kɔni sisan u ka kɛlɛ yɛrɛ de k'u minɛ k'u bugɔ k'u don kaso la ayiwa k'u dɔgɔya ka yala n'u ye ka jira nin tɛ mɔgɔ ye tun yani n'i ye finikolon dɔ mɔgɔ la ka yala n'a ye jamana mɔgɔ ba la awuzubillah i ma tigi dɔgɔya marhala rabi'a nin kɔfɛ a kɛra k'a faga tigɛ wallahi Mamun ye mɔgɔw faga nin kuma in kama n bɛ nin misali kelen de fɔ i ka dɔn ni k'i bɛ kalan ko islama ko kɛ ni koore ni ala kɛra ka sira tɛ sallallahu alaihi wasallam ka mɔgɔw wuli a ka jɛn n'a ye an kana a ka dɔn an kana tin waqti naani la ikraha fi din n'a bɔr'o la ta a bɛ kɛ koore ma dɔn ne fɔ a faamuya kosɛbɛ bon o tuma sisan diɲɛ na silamɛya kɛlɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ tan de o la an bɛ se ka misali caman fɔ o la ni ka hakili di mɔgɔw ma fɛn min ye ala ko ye an k'an jija ka kɛ ala ko ye fɛn min tɛ ala ko ye o tɛ se ka kɛ ala ko ye et puis an ka ɲɔgɔn to yen
fiɲɛ bɛ bɛɛ la fiɲɛ de bɛ bɛɛ la mɔgɔ si fana dafalen tɛ mɔgɔ si dafalen tɛ an ka tɛmɛ ɲɔgɔn ta kan an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala ka junubutigiw ka junubuw yafa an yɛrɛw b'o la an ka ɲumankɛlaw ka ɲumanw minɛ an b'o jigi o ɲɔgɔnna caman bɛ yen wassalamu alaikum warahmatullah wa alaikum salam warahmatullah an balimaw aw kun tulo bɛ arajo jagafɔri mankan na ka bɔ Kurufuna Nord laseli kɛbaga o tun ye an fa an'an karamɔgɔ a Sheikh Muhammad El Mustafa Wage ka bɔ Barawuli ni dɔ kama ko Mualim Sheikhnɛ dɔ ko Mudir alhamdulillahi rabbil alamin sunata ka salafu salih aussi ko filanay mo même Mualim Wage ka nega juru sira di awma ni mo gombe faka kuma ñoya e fi ka wuli orange 76 48 58 90 76 48 58 90 biolofla an woro binan an shegi bidru an shegi bikononto misega ka biolofla an woro binane an shegi bidru an shegi bikononto 76 48 58 90 Malitel 65 28 83 28 65 28 83 28 biwar anenduru muwa aneshegi bishigi anisaba muwa aneshegi mwalimu ko korafanyana mamu karasabe ka kuma samoro ta kara mamu kamarai wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu بعاجله يا بالله الغبن في بيع وفي سلم مولاي صل وسلم